Alhamdulillah, an ka bi su in na ladilikan kan, a dɔn ko ɲuman foyi ma ta ka b'i bolo fo Alahu taala ye mun bila nɔ la, o ka fisa ka tɛmɛ mun taara ka b'i bolo. Walima a ma ɲuman si minɛ i la f'a tilara ka fɛn wɛrɛ bila nɔ la mun ka fisa ka tɛmɛ o kan. O la sa, an ka kɛ Alahu taala tanubaga ye. Alhamdulilayi, kuma bɛɛ an ka fɔ alhamdulilayi daiman, kuma bɛɛ fo ka taa min kɛ sa. Alahu taala a ma fɛn foyi minɛ i la ɲuman la n'a ma fɛn bila nɔ la mun ka fisa ka tɛmɛ o kan. E ka sigi ka miiri ban, i yɛrɛ ka taasi. Ahan, e mun ta mana kɛ den ye, n'a sɔrɔ den min tun ka di i ye kosɛbɛ, den de tun ka di i ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, ni masaba in y'o minɛ i la, a dɔn a dɔ la masaba in y'a minɛ i la, a bɛna falen alijana la, walima a bɛna falen fɛn ɲuman e yɛrɛ ma sigi ni mun ye. Nka anw ye hadamadenw de, an tɛ ko dogolen dɔn. E min yɛrɛ ta t'o ye, e min ta ye fɛn wɛrɛ ye, miiri kuma bɛɛ, i b'a sɔrɔ masaba in a ye mun minɛ i la dɛ, nka i b'a sɔrɔ a y'a falen ka bila fɛn dɔ ye, nka e yɛrɛ t'a dɔn mun don, e yɛrɛ t'a dɔn mun b'i ɲɛ. Nka a bila hakili la kuma bɛɛ, n bɛ nɛ i la, mun b'i ɲɛ o ka fisa ka tɛmɛ mun b'i bolo. Donc o la, kɛ masaba in tanubaga ye. Alhamdulilayi, alhamdulilayi.